l'indépendance. On est des frères et sœurs, on a le même cœur, on a la même religion, on a les mêmes envies de s'en sortir et je vous souhaite une très très bonne fête. Est-ce que tu sais au moins la capitale du Mali? Bamako. Quelle est les couleurs du drapeau malien? Vert, jaune, rouge. Alors que représente chacune de ces couleurs? Le vert c'est la forêt, le jaune le soleil, le rouge le sang. On souhaite connaître un peu le Mali. Est-ce que tu peux me citer 3 villes du Mali? Bamako, Taï, Kidal. Comment on dit bonjour en bambara? Anis en Roma. Mais wesh, qui t'a appris ça? Moi, j'ai traîné qu'avec des Maliennes. Ok. Awa et tout, c'était mes copines à l'école, mes meilleures amies. Comment on dit je t'aime en bambara? Bifé, Est-ce que tu peux me citer 3 artistes que tu connais maliens? Amadou et Maria, Mokobe, Aya Nakamura, On a aussi Salif Keita, Sidiki Diabaté, tout ça là. Est-ce que tu peux me citer 3 plats les plus mangés au Mali? le mafé, le tiep, le couscous. Pas totalement parce que nous on a l'auto, on a le fago, mais en soi ça passe. Ok, en soi ça passe. Les Maliens, je vous fais des gros bisous, je vous souhaite une très très bonne fête. Inch'Allah que tout aille bien dans votre pays. Vraiment, les Maliens, les Sénégalais, tous ces pays africains, je me reconnais en eux parce que moi je suis algérienne et on a un peu la même mentalité, on a le même cœur sur la main. Et voilà, je vous Fama, Fama, ne me siga kelen bani. Atete temena, umase, ofora musado. Atete, alfako, malice. Comment on a fait la Maliane. Moi je te sens Balanta era fort. Jamaica era fort. Balanta era. Ale tɛ kuma ka caya o n'ale kumara nafa de bɛ kuma la wa diɲɛ bɛɛ de bɛ lafiya kuma ninnu bɛɛ kan ka décortiquer ka ɲɛfɔ jamanakuntigi ko mɔgɔ degelen tulu la n'i y'a da bɔ a la ko mankan tɛ jɔ a kan bɛ jɔnni ma jɔn da bɔra tulu la yala a kan bɛ jamana jumɛn ma a ko tuguni ko n'aw caman jɛlen no birifini kelen na dilan kelen sanfɛ e ke ni nɛnɛ bɔra bɛɛ de b'a ɲini k'a sama birifini samako jugu k'a bɛ bɔ dɔ de la dɛ o ye tan de ye kelen t'a jɛ mali an ka cɛ in minɛ ka ɲɛ objectif ye jamana de ye ani sɔrɔsiw kɛnɛ sigi wali ni min ye tulonkɛ kɛnɛ sigi musow kanangolo sigilen ka an b'an ka ɲɛnajɛ daminɛ ni ala tɔgɔ ye an bɛ sɛtanɛ gɛn k'a bɛ taa mini sumu kɛnɛ ka ye musow kanangolo sigilen ye boîte kɔnɔ ye walima animateur joke minnu bɛ bala organiser la olu bɛɛ bɛ k'a daminɛ ni tagawazu ye k'olu bɛ sɛtanɛ gɛn k'a gɛn ka bɔ a ka kɛnɛ kɔnɔ a bɛ taa mini n'i y'a gɛn ka bɔ yen i b'a ta yɔrɔ jira a la ka sɛtanɛ gɛn ka bɔ misiri kɔnɔ k'a gɛn ka bɔ kuranɛ kalayɔrɔ la ka laban ka taa a gɛn ka bɔ a yɛrɛ ka kɛnɛ kan a ye min sigi walahi maa tɛ gɛn ka bɔ i ka kɛnɛ kan bon ni mun ye sumu kɛnɛ Assise sur cette meule qui coule et roule sans huile. Je parle de vous qui veillez jour et nuit pour la sécurité de chaque citoyen. Soldats, le métier que vous avez choisi n'est pas facile à exercer. Mais vous l'avez choisi pour défendre la patrie dans toutes les circonstances. Femmes, soutenons nos femmes. Soutenons nos braves armées du Mali. Car c'est eux qui ont choisi la mort que de fuir devant nos ennemis. C'est eux qui ont laissé leurs familles, leurs amis pour le Mali. Soldats, vous êtes la fierté de tout le Mali.
Fama, Niko Sorasike, Iko Kobake, Niko Sorasike, Iko Tchefini Sabataba, Niko Sorasike, Iko Kongomunyu, Kashi Aounyana, Ka Kongo Jugu Munyu, Kashi Yoro Jugu Munyu, Walasa Jugu Kana Dankari Auna, Aunichi Auyereye. Anga fara nunu kan walasa ka jugu yɔrɔ yira. Fama an b'aw kɔ. Auditeurs de Radio Mali, en ce jour mémorable du jeudi 22 septembre 1960 est née la République du Mali. Une république indépendante, absolument et totalement indépendante de tous les liens politiques avec la France. Auditeurs de Radio Mali,
Nasib koita ijanto malie paslan Mil moselani n'a jamais été organisé ailleurs. L'Afrique au cœur des innovations mondiales de défense. Vous soulignez cette phrase, c'est la thématique choisie pour ce salon. Le salon aura lieu du 11 au 14 novembre. Des délégations mondiales sont attendues, des industriels de l'armement, des experts militaires, etc. Les entreprises exposeront des armements dernier cri et on assistera à des démonstrations grandeur nature. Ce salon mettra l'accent sur le lien fort entre la Turquie et le Mali parce que oui, la Turquie est aujourd'hui le partenaire en matière de formation et en matière de fourniture de matériel militaire. Si après ça, vous avez encore des doutes sur la stratégie et la clairvoyance des dirigeants de l'AES, alors je ne peux pas grand-chose. Une première en Afrique, les amis, une première. Le Mali organise le salon international. Ama foyi kila kana be anga ansigero la te fu ame jamana nunu ni munche foyi ala ama foyi kula mama ki nyete da Mali manakambo yeta kele badu abe baje siri kala idu tibe Sajugani akale parasina kelenya jogo mana kumbo konona wani kenema beka wili kijo salia kapisa maroye parasina faso Mali jonjo iko oronya bere Farasina na faso Mali Keleiko kelenya bere Malik le baby Malik le besni Diki ya foro fotira kaira Pion hakili la tigra Peu peu. Merci beaucoup mon petit. Et la paix pour que vive le Mali. Je vous remercie. Merci beaucoup mon petit.